an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw an bɛɛ lajɛlen aw n'u la bi ye alamisa ye juin kalo tile 27 min ye san 2024 an b'ale kɔnɔna na amara ne y'a f'i ye ne kɔni ma taa Makan nga fugulani bɛ n kun na fɔlɔ yani n ka dɛsɛ a kɔrɔ wulada in na an bɛna na kuma min kan o ye Al-Hassan Ag Mohamed ko ale ka kiiri kɛra wa nɔminɛna nɔminɛli kɛra maa min fɛ o ye CPI ye kiiri jaabi o bɔra kunungo Brésil olu ka jamana kan ko ni drogue b'i bolo nin waati in na tanga foyi t'i la u ye yamaruya di ko ka drogue feere o Brésil kelen na ye cɛ dɔ ale muso o kamalen a ye mugu ci a la ka tila k'a kuntigɛ Keniyakaw fɛ yen olu tun b'a fɛ ka sariya bila sen kan sariya min ni o tun nana ni sɔngɔ gɛlɛya ye denmisɛnninw bɔra ka fan bɛɛ lajɛlen kɛ kɔrɔ ye sɔgɔmada in na o ka jamanakuntigi a bɔra ko sɛbɛn in ko a y'a ta ka bɔ yen ko a tɛ taa assemblée la tuguni magistrats bɛ fɛ ka grève kɛ Niger ko sabula ko farancɛla fanga maaw bɛ k'u sen don kiiritigɛlaw ka ko la k'u bɛ k'u balanki a la ko tonu sanji t'a fɛ ka jɔ ye wa dugu bɛɛ lajɛlen sanji bɛ maaw minɛ f'u kunbere la o yɔrɔ caman bɛ yen an ka joueurs ka jouer o labɛn bɛ cogo di n'o ye I-23 ye u ni mɔgɔ minnu kan ka jouer bani an dola la Faransikaw fɛ yen an na tila k'olu da tulo kan Faransi ye fana o la n'u wulila k'i jɔ a cɛ n'i y'a feere i b'a ɲagaminen bɔ dɛ ale de nana ni makɔrɔ ye dɛ ale de nana ni makɔrɔ ye donc a ka wuli k'i jɔ k'a ko lajɛ makɔrɔ ko daga bɛ se ka ta ka bɔ u dala cogo min ninnu ye kibaruyaw ye yanni olu lakalili cɛ an na dɔ fɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na min ye faamuya bɛ se ka kɛ baara ale la cogo min na ni wulikajɔ ni cɛsiri ma kɛ keɲebakaw san nataw la dugutigi han a bɛɛ bɛ kɛ sanubɔyɔrɔ ye yiriw bɛ sa jiw bɛ tiɲɛ kɔlɔn ji tɛ se ka min foyi tɛ se ka kɛ adamadenya hakɛ foyi a tɛna se ka labato Keɲeba kɔnɔna na ni kow tora tan cogo la parce que bi Mali fan caman fɛ tiɲɛ don n'u taara u b'a fɔ ko ni dugudenw bɛnn'a kan u ni dugutigiw bɛnn'a kan u bɛ taa sanu bɔ sanu bɔli kɔfɛ kɔlɔlɔ min bɛ ka kɛ Keɲeba bi ni ɲɛmaaw ma wuli ka jɔ kɛ Keɲeba kɛra jungle ye dɛ sariya tɛ yen dɛ min ka di min ye u bɛ k'o de kɛ Keɲebakaw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ orpaillage u y'olu datugu n'o ye damandaw ye ko fo samiya ka ban o ye san o san ye an b'a dɔn k'a fɔ laadala o bɛ kɛ kuma bɛɛ ni kuma bɛɛ yaasa min ye dugudenw ye jamanadenw ye denmisɛnw ye u bɛ se ka segin cogo min na ka taa ayiwa ko maa dɔ fana minɛna baki la dɛ k'a sɔrɔ ale tɛ candidat ye a taara a den nɔ na Baliku Sijɛ sigilen tile fɔlɔ maa m'a dɔn tile filanan ɲɔgɔn na don bongosi bɔra u y'a cɔmi Keba ni e nana don fɔlɔ y'a di ka nugu ka tulu k'a la ka n'i sigi tile filanan e ɲinɛna misi yɛrɛ ka kɔrɔ n'o ye i bɛ ɲɛfɔli kɛ dɛ maliyɛn minnu bɛ yen n'olu tun b'u sigiyɔrɔ bila Mali kɔnɔna na ka bɔ duguw kɔnɔna na ka na duguw kɔnɔna n'an b'a fɔ o ma ko déplacés internes kɛmɛ saradara ko bɛ ka dɔgɔya ni 7 ye ko sabula min ye basigi o bɛ ka na dɔɔni dɔɔni nka maaw y'a yira k'a fɔ min bɛ se k'a sinsin k'a ko dɔ fara a kan sɔrɔdasiw u ka kɛ dagaw la u ka dagaw ka sigi u ka k'u kɔnɔna na yɔrɔ caman bɛ yen bi kamanagan bɛ olu mɔgɔw la k'a sababuya kɛ basigibaliya ye o de la dugu min bɛ Bankas mara la ni o ye dɔngɔnɔdugu ye Teguru bi n kɔni taara kɛ yen nka jatigɛ bonya kojugu dugudenw kɔni ye dugu yɛrɛ bila pewu n'i ye Teguru dugu ta k'a lajɛ sa ale bɛ Dukonbo Baɲangara o kɔnɔna na maa caman y'a yira k'a fɔ ko min ye dugudenw ye k'olu kɔni kabini kɛlɛ in kɛra ni maa 2 fatura bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bila fo k'a tɔ to musokɔrɔbanin dɔ ye ko gouverneur yɛrɛ taara o sɔrɔ yen ka kuma o fɛ k'o n'a hakili yira ɲɔgɔn na nka duguden tɔw
kulu caman kɔni nin y'a tile 4 ye olu ye 5 don fiɲɛ la ka yɔrɔ bala lajɛlen bila ko sabula kun fɔr'u ɲɛna ko maa minnu bɛ na k'u nana ka na tiɲɛni kɛ min ye ale ban ka samara kelen in n'a ye dɔw taara ka taa baganw ka t'olu ta jɛkulu marifatigi la kodɔnbali dɔw don o fana kɛra nin kalo tile 25 dugu min kɔnɔna na sa o dugu yɛrɛ sondoli ye orokunta ka taa se sogo ale ni dɔrikumu ma nin yɔrɔ ninnu na kɔni u y'a ka yira ka fɔ ko maa 4 de fatura dugudenw dɔw joginna min ye moto ni molomafɛnw kɔni ye maaw y'o bamajɔle kɛbaa ninnu y'o ta ka taa ni a ye sira min bɛ yen kelen don sɛnɛ na se ka kɛ wa na sira wɛrɛ fɛ gawokaw fɛ yen maa mafalen minnu bɛ yen sa ni olu bɛ se ka kunnafoni sanumanw di maaw ma n'o ye journalisiw ye kalan kɛra olu kunna n'a bɛ fɔ ma ko influenceurs yaasa bɔlɔlɔ sanfɛ u bɛ se ka kunnafoni sanuman di cogo min kalansen kɔni kɛra maa 20 kunna maa 20 min ye web technique ye o ɲɛ yiral'u la baaraw kɛcogo o ɲɛ yiral'u la ka taa yira fana min ye bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min tile 3 kalan in ale kɛra maa minnu fɛ sa o ye ONG cherche for common ground ye olu ka baara don baara min bɛ tali kɛ dugudenw bɛ se ka basigi cogo min na min ye saniya ko ta nasira fɛ sa n'o o ye ka se ka hakili to dusukun na ale bɛ se ka ɲɛ cogo min na an bɛ dedikaw fɛ yen Kayi mara la a yɛrɛ k'a fɔ ko kalan kɔni taara kɛ yen fana min ye kalan in ye a kɛra sa maaninfinw yɛrɛ kɔni bɛ se ka cogo min na sanuya waleyaw kɛ u ka kalansow la u ka sigidaw la maa 50 npogotiginin k'a daminɛ san 13 ka taa bila san 17 la sa olu kɔni fana ladɔnniyara nin ko in fɛ min ye baara in ye ale sigira sen kan UNICEF fɛ u ka académie Kayi académie ale de y'o ko sigi sen kan ka tɛmɛ kapu fɛ Ambidedi min ye kalan in ye ale kun cɛra kunungo Pays-Bas fɛ yen Al-Hassan Ag Mahmoud san 46 ale min kun minɛna waati min na o y'a sɔrɔ Bamajuwali ni wale kɛbaw kɔni dagalen no Mali kɔnɔna na san 2013 san ale de tun ye u ka polisi commissaire ye ni commissaire jugu ye dɛ a ye busan ni dasiri ni badɛmɛ waloni min na maaw kan k'a daminɛ avril kalo tile 2 san 2012 la ka n'a bila janvier kalo tile 29 san 2013 la sa o nɔminɛli de dara a kan k'a yira k'a fɔ ko a ye jelibɔn kɛ a ye nibɔn kɛ wa min ye maaninfinya yɛrɛ a y'a don ngalama na kosɛbɛ o la sa Alassane k'u y'a yira k'a fɔ ko a kɔni bɛ nɔ minɛ kaso la kaso min ni o kan ka bɛrɛbɛrɛ latigɛ wa o y'a yira fana k'a fɔ k'a ye waleya cɛjugu minnu kɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen ko a tɛ se ka labila cogoya si la o y'a yira k'a fɔ ko a kɔni ye waleya minnu kɛ nin ye ko waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sariya kɔnɔna na sariya min bɛ CPI yɛrɛ kɔnɔna na min ye douanelakaw ka jɛkulu min bɛ diɲɛ kɔnɔ olu ka ɲɔgɔn ye 143 ani 44 o de sigilen no sen kan Mali douane ɲɛmaa n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate ye ale bɛ kɛnɛ kan sabula farafinna an fanfɛ bolow fɛ douane minnu sigilen no diɲɛ seleke naani douane tɔgɔ la ale y'o ɲɛmaa dangan ye min ye baara in ye a yɛrɛ kan ka laseliba kɛ kɛnɛ kan ye laseli min n'o bɛ tali kɛ douanew ka fɛɛrɛw n'u ka kow kɛcogo la inspecteur général Amadou Konate a y'a yira k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka ye nin kɛnɛ in kan ale yɛrɛ talen kɔfɛ ka kɛ vice président ye min ye anw fanfɛ bolo ani camancɛ bolo fɛ a ko ko n'Ala sɔnna a ma laseli min b'a bolo a na se k'o da maaw tulo kan Mali ye baara minnu kɛ salon ni salon nasiri ko degun n'a ta bɛ ka se ka tɔnɔ sɔrɔ min ye wagande ye ka se ka dɔ bila o kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma min mana na bɔ a ka laseli la kɔni nin ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan ka bɔ Genèvekaw fɛ yen ka bɔ Belgiquekaw fɛ yen ana o da aw tulo ka lajɛ in ale hukumu kɔnɔna na sɛbɛn a fa sirila maa min fɛ o ye Ali 24 ye bɔlɔlɔ ale fana bɛ o sanfɛ Niger kunungo syndicat mun bɛ magistrats tɔgɔ la olu y'a yira olu ta tɔgɔ ye ko Sama nin ye Sama belebeleba ye k'u b'a fɛ ka tile 3 grève kɛ juillet kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 3 la ko sabula ko min ye fanga tigilamaw ye k'u da bɛ kiiri fan bɛɛ lajɛlen na ko ni ye ko kɛ cogo o cogo u fɛ yen ko min ye magistrats ye olu tɛ se k'u ni dungɔ fɔ o tɛ se ka magistrats y'aw yɛrɛ nɔ ye sariyatigi n'i jɔ i jɔyɔrɔ la mɔgɔ si tɛ don i n'i ka sariya cɛ a bɛ ɲɛ ou bien i b'a bila o dɔ la kelen de don k'u bɛ taa tile 3 grève la ko yaasa min ye u ka hakɛw ye u ka baara kɛcogo u n'u hakɛ min ka kan u ka ko hukumu kɔnɔna na k'u ka bila o kɔnɔ Burkinakaw fɛ yen denmisɛnninw tun taara kɛ ka Senegalikaw
olu ka lasigiden ka dalala fa tew ko sabula k'u sɔmingɛlen no ala k'a yira k'a fɔ ko senegalikaw fɛ yen faransi kɛlen don ka taa sɔrɔdasi dɔw bila olu fɛ yen wa min ye senegalikaw ye k'u bɛ k'u mɛru k'u da don wagadugu burukina ale ko kumaw la ko hali asimi ye taali min kɛ u ye jalaki non vraiment farafin jamana n'an ma ɲɔgɔn minɛ a man ɲi n'an ma ɲɔgɔn minɛ a man ɲi dɛ nafa foyi tɛ ninnu na nka an kɔni bɛ nkalon dɔ tigɛ aw ye aw ka sɔnko ninnu papaga tiga ci pa u ni Macky Sall y'u bolo bila sɛbɛn min na n'i m'o kɔnɔfɛn ye i ye fɛn o fɛn fɔ i bɛ fu la e bɛ bɔ dɔgɔkun kelen o dɔgɔkun i bɔra dimanche o dimanche kunɲɔgɔn ka t'i yɛrɛ sɔrɔ palais kɔnɔ n ka cɛ kilisi duman na k'i da o la dɛ bɛnkan de bɛ yen f'an ka bɛnkan ɲini k'an bolo d'a kan halisa senegalikaw fɛ yen ko kabako tun bɛna kɛ Macky Sall cɛni kamalenin yɛrɛ tɔgɔ bɛ ka bɔ ne kɔnɔ sa kaba ye nin ko daba ninnu kɛ dɔrɔn a yɛrɛ ka taa k'a sɔrɔ n kɔrɔkɛ tɔma don depuis a taara Macron fɛ yen ka taga kɔntarandi kɛ a ka tournée ninnu na dɔrɔn a ka ko bɛ nɛgɛ bɔra ne na a y'a yira anw na ko ale yɛrɛ ye min yɛrɛ de ye u taara fɛn dɔ labɛn ko souveraineté vaccinale o ni fɛn a ma to o yɛrɛ kuma ma fɔ tuguni yɛrɛ a taa kun ye min ye kɔmasegi baara min ka t'o lakale a taara o lakale k'ale dɛsɛra ko ten de ko ninnu ma nɔgɔn dɛ ko marifatigi ninnu k'u ma nɔgɔn dɛ k'u ma nɔgɔn cogoya si la Sénégal kunu kewa k'o tun bɛna kɛ Sénégal dɛ Amara wolofaw fɛ yen u ka kuluba u ka palais da kamalen dɔ de nana ka essence bɔn a yɛrɛ kan ka taa alimɛti ɲini a ye taara kɔrɔ ka taa tilebi ja ɲinɛna alimɛti kɔ a ye alimɛti boîte min san a ɲinɛn'o kɔ a fujininen tuma min na a ɲiginnen ba essence la a taara k'a bɛ taa alimɛti de ɲini sisan ka don mɔgɔw fɛ yen polisi minnu bɛ palais da la olu ko nin ti nin ko nin ti ko ɲɛma jɔlen han olu bɛ fama ko ma tuma min na dɔrɔn dɔ ye ci bɔ u ka palais yɛrɛ kɔnɔna na ko cɛ min filɛ nin ye k'a bɛ fɛ k'a yɛrɛ jeni de han u ka sɔrɔ ka kamalen minɛ a minɛlen u y'a dɔn k'a fɔ la sa ko a si bɛ san 48 na sɔrɔdasi kɔrɔ don min ye quartier officier national ye ancien combattant ani victime de guerre o b'a kun k'a ko de ye komi Basiru y'i kale k'i siɲɛ k'a kan ka taa sira min fɛ k'a y'o bila ale tun bɛ n'i yɛrɛ jeni k'a yira a la k'a fɔ ko tiga ti pa tɛ papaga k'a tɛ se ka fosi kɛ nka ala faral'u ka polisi minnu jɔlen n'u ka palais da la olu ye kamalen fɔsɔ ka taa n'a ye Kɔnɔwarikaw komi olu y'anw bali anw ka wari sɔrɔ Banque mondiale fɛ u yɛrɛ ta k'o bɛna na d'u ma ni ye Banque mondiale maaw ye u y'a yira k'u kan ka se dollar wari miliyɔn 570 dollar la u kan k'o di Côte d'Ivoire ma a k'o kɛ k'a ka maa mago dɔw ɲɛ min ye union monétaire ye ale ka waleyaw hukumu kɔnɔna na juru in bɛ tali kɛ san 2023 juru ka na se san 2026 ma ko na ala sɔnna ma ko min ye conseil d'administration mɔgɔ ye k'u n'aw di nka kɛnɛ in kan yen u ye tɛlɛkanw na han Côte d'Ivoire ni Sénégal k'u kana juru don Mali la ko fɛn min kana kɛ dɛ k'ala kana t'u k'a kɛ k'an bɛ taa don marifa la an dun bɛ taa don a la dɛ a b'a don a la dɛ n'aw ta anw lakana an b'an yɛrɛ lakana dɛ Nigériyakaw fɛ yen min ye tasuma lahaw ta ye o wulila u ka waritigiba ye min ɲɔgɔnna yɛrɛ waritigi tɛ farafinna bɛɛ Aliko Dangote min ye taji min tiɲɛna a bolo zen miliyari 20 kɔ dollar la ko o de bɛɛ lajɛlen jenina ko ye dugudenw ani maa minnu sɔmina ko in na u ko a ka taji bɔyɔrɔ a bondonbaw minnu dilanna ka ban n'u kan ka ta ka taa feere diɲɛ fɛ ko ta ye o de minɛ ta in a bɔra yɔrɔ jumɛn ka don raffinerie kɔnɔna na sa o sɛgɛsɛgɛliw de kɔni bɛ sen na ko ni fara yɛrɛ ma kɛ cɛ k'a kunkolo bɛ wuli sabula nafolo mana tiɲɛ sugu sugu la a ma ɲi dɛ Nigéria dun ma nɔgɔn Nigéria ale ye diɲɛ ni lahara de faralen ɲɔgɔn kan walayi kebaye de bɛ se ka na Nigéria sisan ka na ne sigilen sɔrɔ n bi yan
ndafale mbi ka papier minɛ ngi ka wari kalifa na ne dugu jara ni nana bina sɔrɔ yan bɛɛ kɛnɛjɛ ye iba ala kalike nana yɔrɔ min na ko yen dɛ fo n'u ni hakiliw fara ɲɔgɔn kan u y'a k'aw na koyi Coupe d'Afrique Coupe du Monde min kɛra u fɛ 99 anw ma taa ka taa an ka wari da o yana an ka tila an ka u ka dɔ d'an ma fɔlɔ u ka wari la an ka t'o dun fɔlɔ an ka don terrain kɔnɔ ka fɛn ka na dugu jɛlen an y'an da ɲɔgɔn kan ka na sa ne ni Abulayi Ɲagali ninnu anw taara sɔrɔ yen wa terrain langolo pa pakati anw kɔni ta kɛra an ɲɛ de ye sa ka kasi wa u y'an bisimila i ɲɛ b'u la olu fɛ yen u bɛ tubabukan fɔ dɛ n'u ka intérêt b'i kun u b'u ka tubabukan kirikara in f'i ɲɛna wa a bɛ ɲɔgɔn faamu nka n'e ta b'u kun wa fo k'i sa u tɛ fɛn f'u ɲɛna wa yen i bɛ fantanya kɔli dɔn a tɛgɛ jɛ o de bɛ Nizeriya wa i bɛ tila ka faama ye fo i b'i yɛrɛ ɲininka a bɛna mun kɛ wari la o fila de bɛ Lagos donc ko Dangote tiɲɛni donna a kun ni sen ni ko kalo 6 u ye min kɛ baara la ko o de tajiw bɛɛ lajɛlen jeninen de filɛ nin ye tan kalo 6 kɔlɔsilikɛbaw ye min fɔ n'an bɔra yen an bɛ taa Benin ko san ye tile 2 de kɛ a bɛ ka na a tɛ ka jɔ u ka kin min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko Akpapa ye kin ye kin min man ka di kosɛbɛ anw sendaw ka dugu don se tɛ anw minnu ye aw yɛrɛ ka kuma banlieusards anw kɔni ye yen anw da yɔrɔ ye ko ji ye yen wuli ji tile 2 san nali kɔfɛ ko ji bɛ ka maaw minɛ o kunbere la hali bi ko moto tɛ se ka boli moto taxi de ka ca kosɛbɛ Benin min ye feerelikɛlaw ye sennamaw maa si t'a dɔn i bɛ tɛmɛ cogo min na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛlen don ji ye waati min na sa ko maire k'u taara o ɲini ɲɛ bɛ don ka waati min ko y'a sɔrɔ ji ye tiɲɛni kɛ mairie yɛrɛ a taara n'o fankelen ye wa ko bi sa ko ɲamaw min yɛrɛ jara dugudenw ye o ye olu ka fanda ɲamaw taara o yɛrɛ sɔrɔ faamaw ka so kɔnɔ a n'a cɛ ayiwa o kɔrɔ k'an fana k'an labɛn yan sabula kunu fiɲɛ min wulila n'a san kun nana a tun bɛ juguya dɛ Keniyakaw fɛ yen u ka jamanakuntigi William Ruto ale y'a jira kunungo ko sɛbɛn min bɛ yen n'o y'u ka san musaka ye san 20 san 2024 25 n'o tun y'a jira k'a fɔ k'u bɛ dɔ fara u ka impôt n'u ka taxe n'u ka fɛnw kan yaasa jamana ka se a ka ko dɔw kɔrɔ ko sabula nin waati in na u ka zow tɛ ka lajɛ touristes tɛ ka n'u ka yɔrɔw la kosɛbɛ ko dugudenw bɔra ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kari kabini sariya in taara u ka assemblée la maa 23 o de n'u tora waleya in senfɛ sɔgɔmada in na jamanakuntigi ko ka sɛbɛn in bɔ yen k'an ka to an nɔkɔrɔ la sɔrɔ tɛ labɔlikɛla o n'aw ye o ta François Hollande k'a ye welewelemada bila bɛɛ lajɛlen ma ko yaasa min ye u ka opposition ye n'o ye RN ye Rassemblement National o kana se ka se sɔrɔ faransikanw fɛ yen jamanakuntigi kɔrɔ an terikɛ don a tɔma caman b'an fɛ yan ko ale kɔni ye Front Populaire a b'o de banderi kɔrɔ sen k'a ko ni ale y'i sigi n'a ma fɛn ɲa faso ye ko ni RN gagnera ko ni fɛn fɛn bɔr'o la ko na kɛ ale yɛrɛ nɔ ye o de la a ye wele bila bɛɛ ma bɛɛ ka wuli k'i jɔ yaasa kalata nata min bɛna na k'u fɛ yen juin kalo in nin kalo in tile 30 sibiri nata tɛ kari tɛ de u bɛ mɔgɔ ninnu namara koyi u tɛ se ka gagne non u b'u namara u b'a don machine kɔnɔ k'an galamuti Europe tɛ o ni Europe don u bɛ tɛmɛ nka Faransi ye ayi wa n'u tɛmɛna ni mɔgɔ ninnu tɛmɛna keba a tɛ nɔgɔya dɛ hali Bape ninnu tɛ jouer équipe nationale in na tuguni y'u ka sɛbɛn kalan farafin ka to farafinna tubabu ka to tubabu la bɛɛ ka segin ka t'i ka yɔrɔ la maa si u k'u ka Faransi t'u ye a tɛ se ka kɛ o a tɛ se ka kɛ nka u kɔni fiɲɛ min b'u la ni yɛrɛ y'a ye mɔgɔw bɔra ka kuma o parce que bɛɛ wulilen don k'i jɔ mɔgɔ y'a dɔn sa k'a fɔ ko kojugu de bɛ ka nalen donc olu n'o ye Marine Le Pen ye a n'a ka maaw
ni mama kumana joueur fɛn kumana o y'a bɛɛ jaabi u y'u bɛɛ jaabi ko n'a ka nɔgɔ ma k'u ka t'u faso la k'u bɛ disi gosi fu de la koyi ko papier tɛ maa si kɛ français ye ninnu da ka farin ne kiba amarabu dɔ ale kalalen don ale bɛ ko caman dɔn nin ko ninnu na Bolivie fangadaraki dɔ tun bɛ na kɛ kunun ko min ye général min tun b'a ko kunna n'o ye coup d'état ye k'ale b'a fɛ ka démocratie tilen de k'a gɔlɔnen k'a gɔlɔnen don k'a gɔlɔnen keba n t'a dɔn ko n b'i ye k'a lakali i ye Bolivie ninnu tiɲɛ na u ka ŋolu t'u tacogo yɛrɛ de la hali démocratie a tɛ ɲɛ quoi a tɛ ɲɛ an ka ɲɔgɔn nɛgɛn dabila a tɛ ɲɛ ni jamana ba sigilen tɛ sɔrɔ t'a la mɔgɔw bɛ fɛn a tɛ ɲɛ tant que fantanw bɛ kɔli ni fɛnw na démocratie tɛ se ka ɲɛ parce que démocratie sigilen don mun kan o ye fantan ka baara kɛ ka faama balo de o sɔrɔ tɛ se ka kɛ ka bɛɛ labɔ o e bɛ retraite la e bɛ min sɔrɔ ne bɛ baara la ne t'o sɔrɔ o fo i si f'i ka sa han ne bɛ n ka impôt baara kɛ tuma min na se bɛ n ye ka baara kɛ n bɛ taa retraite la n ka tɔnɔw fana o bɛ e bɛ tila ka sara n'o ye e tɛ baara la a ka gɛlɛn dɛ n'an b'an sariya n'a sɛbɛn dɔw falen a kɔlɔlɔ bɛ juguya dɛ Brésilikaw fɛ yen k'u ka cour suprême ale ko drogue min tɔgɔ ye ko cannabis ko n'o yera maa bolo tuguni olu ka jamana na ko i tɛ se ka nɔ minɛ juge 11 na 8 olu y'a yira k'a fɔ ko ko waleya in k'a ka ɲi ko ni cannabis yera maa bolo ko foyi kana k'i la wa k'u y'a dépénaliser han waleya in k'a kɛlɛ daminɛna kabini san 2015 maa caman tun ye wulikajɔ kɛ ko maa caman minɛna min ye magobatigi caman ka jago n'u ka fɛnw tiɲɛna ko Brésil yɛrɛ tɛ se ka balo drogue kɔ sinon u yɛrɛ y'a autorisé k'a kɛ fɛn caman ye yen sa koyi kafew ni fɛn a b'olu bɛɛ la nka k'a jala in de min u tun bɛ k'o de kɛ kɛlɛ ye sisan ko juge ko u ka cour suprême mɔgɔw ko k'o tɛmɛ n'o ye Brésil kelen in kɔnɔna na Francisco Miguel Souza da Silva san 29 kamalen dɔ kɔni ye marifa kunkanɲɛ damadɔni kɛ ale la a binnen duguma ka tila ka n'a kun tigɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu ye waleya in ye olu de dabali banna sabula waleya kɛra dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ o kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso min don kamalen min ye mugu ci Souza la ale furumuso bɛ baara kɛ yen k'a sɔmina a mɛnna a y'a fɔ Souza ye i ma bɔ muso la ni min ma bɔ muso la n b'i faa dɛ k'a tun bɛna muso ta ka taa ni muso ye so Souza bɛ kuma in kɛ cɛ n ka cɛ non c'est pas k'a y'a kɛ yɛlɛko ye ko kamalen a taara i fangami bariso dɔ la dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɛrɛfɛ a nana a ye muso wele telefɔni na a ko ka don mobili kɔnɔ o donna e Souza e ti b'a ko la e bɔra k'an bɛn sini ala ka sinikɛnɛ yira an na a b'i to la dɔrɔn marifa dɔ y'a ta a kunkolo la filanan y'a minɛ a disi la sabanan o y'a ta a cɛmancɛ la cɛ ma d'aw ma koyi a nana kun tigɛ Souza terikɛnin min tun bɛ yen n'o bɛ bɔ ka na i ɲinɛna nin kɔ nin minɛn a ye baliya kelen k'o la o bɛ ɲɛnamaya ni su ni ɲɔgɔn cɛ hali bi ko nin ye Brésil ye drogue kun interdilen don k'o kuma ko ni drogue autorisera don k'o tɛna ban ɲɔgɔn na wa sɛbɛn in an y'a bɔ Le Monde kɔnɔna na min ye Miguel Francisco de Souza ye a ɲɔgɔnna dɔgɔtɔrɔ kun tɛ u ka duguni na ye dugu la bɛɛ lajɛlen kun sɔnna ye a ka fatuli a kɛra kimi ni masiri nisɔngoyaba ye dugudenw bolo sabula u bolo k'a fɔ ko min ye kamalen ye a ye kalan min kɛ jamana ye musaka min don a la ka se ka nin jɔyɔrɔba in sɔrɔ ka maaw furakɛ k'an tanya kɔni k'o bɛna na ni gɛlɛyaba ye JO 2024 min kan ka kɛ faransikaw fɛ yen n'a baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ nin kalo in tubabu kalo kura tile 19 ka taa bila utu kalo tile 14 na Mali kan na ye kɛnɛ ka ye farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na yaasa sa ka se ka an labɛn min ye Mali ye k'a kan ka taa ndolati dɔw kɛ n'o ye badenya ndolati ye sartikaw fɛ yen ndolati ninnu kɔni bɛ daminɛ sa nin kalo in kalo kura tile 12 ka taa bila tile 19 na min ye Stade Malberbe ye k'an n'o bɛ jouer Kankaw fɛ yen Stade Lavallois an n'o fana bɛ jouer ani FC Boubigny
ninnu bɛɛ lajɛlen kare kɔnɔ ndolacilaw ye yaasa an ka denmisɛnw sen a bɛ se ka diya cogo min yanni jɔnjɔn yɛrɛ kɛnɛ cɛ an b'an ka kunnafoni kuncɛ ni min ye o man di an balimakɛ an terikɛ an dɔgɔnin ni o ye Mahamadu Ture ye ni ala tun y'ale ka kalifa ala y'a ka kalifa minɛ ala bangikaw fɛ yen studio tamani journaliste ba tun don a n'a ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ko fure a kun su kun ma se ka na ka bɔ bangikaw fɛ Afrique centrale sisan ko su nana ni ala sɔnna a ma min ye limanaw ye balimaw baaraɲɔgɔnw ni teriw ko bɛɛ lajɛlen welelen don min ye Mahamadu Ture a ka janaja k'a bɛ kɛ kari don nin kalo in tile 30 min ye sukoya ye o bɛ kɛ sɔgɔmada fɛ 9h ka ti morgue ale kɛrɛfɛla la janaja o bɛ kɛ kanbilakaw fɛ yen min ye sarakati bɔ ni a ko tɔw bɛɛ lajɛlen sa olu bɛɛ lajɛlen na kɛ u ka du yɛrɛ kɔnɔna na ko ni maa min b'a fɛ i sen ka ye nin ko in na kari sɔgɔma i ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kati ale morgue da la janaja bɛ daminɛ ka taa kuncɛ kanbilakaw olu fɛ yen an bɛ dugawu kɛ sa min ye Ture ye ko ala k'a dayɔrɔ sumaya ala ka fara silamɛsu kan ala k'an bɛ ka saraka bɔ a ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di anw yɛrɛ ma ni ala sɔnna a ma sini Segu office du moyen banni ale ka ɲɔgɔn ye bɛ daminɛ yen sɛnɛ k'a kɛ ka sɛnɛ nɔ tɔnɔ bɔ ka sɛnɛ kɛ ka musaka kɛ ka i ka sɛnɛ i ka foro sɛnɛ a bɛna na kɛ cogo di office du moyen banni n'o ye Isa Kante ale ka baarakɛyɔrɔ ye tile fila baara b'u bolo segukaw fɛ yen jani yɛrɛ ni bɔlɔ bɔ ka taa turu ye sa fo ka t'o ban an tɛ segin dɛ n'an m'an ye o kɔrɔ k'an bɛ ka taa han ne bɛ taa Kiba bɛ taa Amara bɛ taa n'an ye fala sɔrɔ an b'o kɛ k'an dafa yɛrɛ a k'an bɛɛ ni ala n'a kira sɔnna a ma débat politique ale kɛnɛ kan su in na min ye baabu ye a bɛna sigi o lajɛ in yɛrɛ de kan lajɛ in min ye directeur ye n'o ye office directeur ye an n'olu de bɛna na masala maaw bɛ se k'a faamuya cogo min baara min kan ka kɛ ani baara min bɛ sɛnɛko yɛrɛ kɔnɔna na sɛnɛ minisiri ka cidenw ka taa se bolofaraw ma ani ofisiw a bɛɛ lajɛlen an bɛna taa a bɛn nɛgɛmɔ su in na débat politique a bɛ kɛ k'an to segukaw fɛ yen ni ala n'a kira sɔnna a ma a k'an bɛn